An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen ye k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donnen aw ka jamukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru. Dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la. Aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samakɛ fɛ. Dɔgɔkun kibaru ye jamukan ye. Jamukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma. U bɛ na dɔgɔkun laban na an b'a lajɛ ka baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni Mali tɔgɔ b'o la ka se ka an hakilina di an lagɛba bɛɛ lajɛlen ma samedi o samedi. Bi dɔgɔkun kibaru mɔgɔ min b'an bolo n'an ka wele sera ale ma ale ye Ibrahim Binate ye. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ibrahim, an ka wele jaabili la. Ibrahim Binate ne bɛ baara kɛ journal Le Dénicheur la wa site fɛnɛ bɛ n bolo Koloni.ml. Basi t'a la, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la ka tila ka an ka ɲɛmaayaso fo fo ka wele se Régis Kiba Diallo b'u assuré samedi o samedi. Bi dɔgɔkun kibaru bi ye avril kalo tile 5 ye. Dɔgɔkun kibaru thème dama dama b'an bolo fo ka taa se an y'a ye ni semaine daminɛ fo ka se kunun na. An y'a ye k'a fɔ grève baarabila kun bolo dalen don an ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔw bolo ka sabu kɛ kun caman b'a la an bɛna an da don a la. O bɔlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ a bɛ wagati jan bɔ an tulo b'a la Mali ani Muritani ŋunukanw bɛ fan dɔw fɛ fo ka taa se maliyɛn minnu bɛ Muritani ko ka ye gɛlɛya caman b'u kan fo gɛlɛya in bɛ ka kɛ sababu ye maa caman bɛ Muritani olu bɛ ka na Mali la k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka laɲini tɛ k'a sababu kɛ ni gɛlɛya ninnu ye. An da bɛna don bakuruba la o dɔgɔkun kibaru la an hakilina ye min ye o la an ka kunnafoni di bolo kan an ye faamuyali min sɔrɔ o la an ye ɲininkali min sɔrɔ o la ka se mɔgɔw n'o ye source ye ka se réseaux sociaux ka se média yɛrɛ ye min fɔ o kan. Ibrahim, an b'a daminɛ an ka grève min boloda la an y'a ye k'a fɔ a daminɛna Gabriel Touré la a bɔlen kɔfɛ hôpital du Mali sen don a la fo commune dɔw ka kɛnɛyaso sen don a la fo ka taa se dɔgɔtɔrɔsoba min yɛrɛ b'an bolo n'o ye hôpital universitaire ye n'o ye Point G o fana tun sen don a la k'a ye k'a fɔ e bɛ mun de faamu ni grève in na yan'a ka se i ye min faamu nin baarabila in na baarabila in yɛrɛ sababu ye jumɛn de ye mun nana ni baarabila in ye? Bon, min nana ni baarabila in ye o ye professeur Boulaye Samake ka minɛli de ye. Bon, ale dun minɛna contexte min na litige foncière contexte de don dugukoloko kɛlɛ. Bon, ale ka dugukolo papier b'a bolo suite à depuis 2005 dugukolo dira ma morcellement dɔ senfɛ dugukolo papier bɛ a bolo k'a fɔ dugukolo papier tun b'a bolo ka n'a ye fo 2023 mɔgɔ wɛrɛ ye dugukolo sɔrɔ. Bon, ale yɛrɛ tun ma titiri sɔrɔ fɔlɔ. Bon, o mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka colonel d'armée dɔw bɛ yen ale denmuso dugukolo tun bɛ o de bolo. I y'a faamuya, o fɛnɛ ye papier dɔ sɔrɔ k'a yira ko a ta don. Bon, ni o ko fila nana kɛ sisan jagosa famaw ko bɛ bɔ mairie ka bolo kan a bɛ taa se jugew ma. Voilà, o de nana ni mankan ye. Bon, ala y'a kɛ u sera jugew ma n'o ye sariya tigɛbagaw ye. Olu fɛnɛ y'a yira o de kɔnɔna na ko wɛrɛ nana ye a kɔnɔna na. Pourquoi jugew ye wele de kɛ walasa u bɛ se ka parti fila bɛɛ lamɛn. O ye diyagoya ye. Dans un premier temps ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na i tɛ se ka jo di mɔgɔ kelen ma, i tɛ girin ka jo di mɔgɔ ma f'i k'u lamɛn fɔlɔ. Bon, lamɛnni kɛtɔ de sisan outrage à la magistrature a bɛ n'a fɔ o de yera lamɛnni kɔnɔna na. Outrage à la magistrature yɛrɛ an lamɛnbaa minnu t'a faamuya o bɛ se ka faamuya cogo di de ma lamɛnbaa minnu? Bon, an ye kuma juges ka qualification caman b'u bolo, terminologie caman b'u bolo i b'a fɔ baarada caman bɛ yen jargon b'u bolo u yɛrɛ damaw de b'a faamu. Effectivement. À la magistrat ou à la magistrature an lamɛnbagaw bɛ se k'a faamu cogo di de? A bɛ se ka faamuya cogoya la i b'a fɔ ka dɔgɔyama ta k'a ɲɛsin magistraw ka baara u n'u ka magistraw yɛrɛ ma. Pourquoi cogo di fɛnɛ a bɛ se ka sɔrɔ publication fɛ, a bɛ se ka sɔrɔ kuma fɛ,
ni juge ye fɛn dɔ kɛ sisan ou bien a ka fɛn dɔ tranché a k'aw lamɛn a ka sariya tigɛtɔ a ka décision dɔ ta e k'a yira vraiment a tɛ ten o la i directement i ye o acte posé quoi. C'est un phénomène i y'o phénomène posé bon ni o kɛra dɔrɔn paf a bɛ juge de bolo sisan k'a lajɛ a bɛ se k'i ɲangi cogo min sinon pour un début a kun ma dabɔ minɛli yɛrɛ kama a kun dabɔra de ka parti fila bɛɛ lamɛn. Mais outre la magistrature min fɔ an b'a ye jamana caman kan an tɛna faransi ta an bɛ États-Unis ta an b'a ye kuma caman États-Unis tribunaliw kɔnɔ an bɛ documentaire minnu ye outre la magistrature certes prévenu b'a kɛ témoignage bɛ s'a ma u magistrat bɛ i ladɔnniya k'a fɔ i bɛ ka i ka borne dépasser o bɛ kɛ o kɔfɛ a bɛ tila k'a f'i ye i ka sabali nɔ tɛ i bɛ ka taa sira min fɛ a damandi la a dɔw la i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ tuguni a bɛ i labɔ tribunal salle kɔnɔ i bɛ continuer ɲangata dɔ bɛ bi i kan ni i nana continuer o sira de fɛ i bɛ daminɛ ka t'i bila so dɔ kɔnɔ o yɛrɛ a dɔw la yɛrɛ a tɛ tɛmɛ miniti damadamanin kan o bɛnbɛn k'a la. Bon nin yɔrɔ la Mali ta tɛ ten nin yɔrɔ la ko da ko ma nin yɔrɔ la n bɛ an faw n'an kɔrɔkɛw n'an dɔgɔninw minnu bɛ furakɛliw kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ ka wulikajɔ min kɛ su ni tile dɔw tɛ sunɔgɔ dɔw bɛ si baarakɛyɔrɔ ni fɛngɛw na an b'u fo ka tila k'a ye tuguni san tɛmɛnenw na u ye muɲu caman kɛ k'a fɔ u ye muɲu caman kɛ justice encontre la mais k'a ye pays bɛɛ n'a réalité de don en un mot pays bɛɛ n'a réalité don o ye kelen bon bɛɛ n'i jogo don ko dɔ bɛ se ka kɛ e la e bɛ se k'i ɲɛ tugu o kan ko dɔ bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la e b'i ɲɛ tugu min kan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a ɲɛ tugu o kan ou bien i bɛ taa sɔrɔ directement sariyaw de don c'est écrit noir sur blanc o bɛɛ bɛ se ka kɛ a la pour être respecté an kun tɛ yen dɛ on n'était pas sur les lieux i y'a faamuya an kun tɛ yen mais an bɛ se ka min fɔ par rapport à l'outrage à la magistrature o de bɛ se ka na ni nin wale ye sinon e mɔgɔ min taara wele dɔrɔn lamɛn k'i ka version ta e ka version tatɔ est-ce que o bɛ se ka na ni e datuguni ye mais i yɛrɛ ɲininka général datuguli min fana don hali o nɔ k'a la a tɛ ɲɛnabɔ n'o tɛ n'a ye kuma caman outre la magistrature a bɛ kɛ an yɛrɛ ye sariya ninnu ta yɔrɔ minnu fɛ a bɛ kɛ yen peut-être hali n'a kɛra a tigi bɛ minɛ dɔrɔn ka a privé a ka liberté la quelques instants la a tɛ tɛmɛ heure kelen kan hali olu fɛ olu bɛ avocat kuma cogo n'a persistera i b'a fɔ a continuera olu b'a minɛ dɔrɔn k'a datugu mais sɔɔni dɔrɔn avocat ɲɔgɔn dɔ bɛ kuma dɔrɔn ou bien peut-être contravention dɔ bɛ sara dɔrɔn a bɛ labila mais ta kɔni tɛ kɛ k'a to. O kɔni ye tiɲɛ ye k'a fɔ o ye tiɲɛ ye mais an y'a ye k'a fɔ sur les lieux an tɛ se ka foyi fɔ par rapport à ça vu que on n'était pas sur les lieux mais an y'a ye k'a fɔ i y'a ladɔnniya cogo min na magistrat y'u ka justification di o kɔfɛ an nana ye k'a fɔ syndicat kumana parce que syndicat ye a bolo sigi yɔrɔ caman na k'a fɔ certes docteur tɛ mɔgɔ ye ou bien parce que professeur ye o bɛ n'a fɔ minnu bɛ docteurya kalan kɛ maa minnu b'olu kalan donc maa minnu fana ka kalan degré bonyana docteurya kɔnɔ u ye kalan wɛrɛw kɛ u ka fara u ka docteurya kalan kan ka kɛ professeur ye ou bien u ka document caman bɔli kama u kɛra professeur ye u y'a yira k'a fɔ olu fana ye maliyɛn den dɔ de an ye min ka communiqué la donc olu fana ye justiciable tɛ dɔrɔn ye maa min bɛ se ka juger i b'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen i tɛ sariya sanfɛ donc u ko mais olu ka document dɔ b'a yira k'a fɔ n'i bɛ olu minɛ minɛli ka ɲi ka tɛmɛ sira dɔw fɛ k'u y'a ye k'a fɔ nin san laban in na o sira ta ka bɔ a ma k'o de na ni baara bila in ye mais maliyɛn caman b'i yɛrɛ ɲininka min na certes u ni maa dɔ bɛ ɲɔgɔn na an y'a ye Mali la yan k'a fɔ papiers de bɛ fɛn b'u bolo ko ta fan fɛ autorisation bɛ yen permis bɛ yen titre foncier bɛ yen
jumɛn kelen de tun bɛ ninnu maa fila dɔ bolo parce que bɛɛ bɛ taa n'i ka document de document in fan minnu fana bɛ taa dɔ de ka girin ni dɔ ye. Effectivement, an b'a daminɛ décision min bɔra 2017 ni o bɛ a yira ko furakɛlikɛla foyi kana wele justice la k'a sɔrɔ ordre des médecins ma labɔ a kalama. Voilà, o taara de siɲɛ caman parce que an ye intervention caman ye dɔw y'a yira bon vraiment u minɛna ils ont été menottés devant et humiliés, ou la maloyara jama cɛla ainsi de suite olu kɛra ka tɛmɛ ni min ye papier ko ye effectivement docteurw furakɛlikɛlaw an bɛ se k'a fɔ ten furakɛlikɛlaw ni olu ka ɲɛma kun ye Bulayi Samake ye ale ka fɛngɛ ye titiri de ye ale ka document ye titiri ye dɔ in ta ye permis d'occupation ye i y'a faamuya bon bibi in na an ka jamana in kɔnɔna na titiri foncier bɛ permis kan a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la a bɛna yɛlɛma mais pour le moment titiri foncier bɛ permis kan i y'a faamuya mais n y'o de fɔ kuma daminɛ na i bɛ taa sɔrɔ c'est par rapport à l'outrage à la magistrature que ko sera nin niveau ma i y'a faamuya ni outrage à la magistrature kuma kɛ ce phénomène là c'est ce phénomène qui a tout changé en un mot au phénomène de ni wale in de ye nin bɛɛ changé ne yɛrɛ ka faamuya la oui e yɛrɛ ka faamuya oui maintenant an da bɛna se min ma sisan maliyɛn caman y'a yira k'a fɔ baara bilala nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye peut-être nin ye docteurw ka fɛn siɲɛ fɔlɔ ye u ka baara bila nin cadre sugu la mais nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye institution dɔ ou bien syndicat dɔ ka wuli u bara de faire ka lancer u ka mɔgɔ ka bila mais image jumɛn yɛrɛ de a renvoyer jamana kɔnɔ sisan. Bon effectivement nin tɛ image ɲuman lancer jamana kɔnɔ pourquoi an bɛ processus de refondation de la Mali kurako kuma de bɛ ka fɔ i y'a faamuya bon ni kurako kuma bɛ ka fɔ fɛn o fɛn na ne bolo kɔrɔlen fɛn o fɛn kɛra ka tɛmɛ ni o tun bɛ jamana ka image lanɔgɔ ou bien a tun bɛ se jamana ka image ma olu bɛɛ kan ka bila kɔfɛ baara ka kɛ si possible ni nin dɔwɛrɛw bɛ kɛ i y'a fɔ i ka an ka fɛɛrɛ kɛ ka fɔ ka bɛn k'a la yani a ka se nin niveau ma basi t'a la mais an y'a ye k'a fɔ professeur Burulayi Samake kɔni a yirala k'a fɔ a bɛ bila liberté provisoire la fo ka se a ka jugement don ma ni jugement yɛrɛ prévu ka bɛn 24 avril ma n'o tɔ ye semaine fila ye o kɔfɛ an ye publication wɛrɛw ye dans d'autres sens mais an bɛ min kɔlɔsi k'a fɔ maliyɛn caman y'a fɔ terrain in kun ye a destination terrain kun ye propriété privée de wa ou bien terrain kun ye mun de kɛlɛ bɛ terrain min yɛrɛ kama professeur Burulayi Samake kelen de ninyɔrɔ terrain don wa ou bien terrain kun ye destination wɛrɛ de parce que an y'a ye k'a fɔ terrain ko de nana ni baarabila ye baarabila in dun a tɛ maliyɛn kelen touché a bɛ maliyɛn min touché c'est a bɛ million de touché m'olu yɛrɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la furakɛli cadre kɔnɔ m'olu bɛ taa lagɛli cadre kɔnɔ donc propriété in yɛrɛ kun bɛ destination jumɛn na privé de tun don wa ou bien public de tun don. bon jateminɛw kɔfɛ ani sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ terrain kun ye terrain privé de propriété privée de kun don pourquoi propriété privée titiri bɔra ale yɛrɛ de tɔgɔ la depuis 2005 a dira attribué ma a dira ma depuis 2005 fo bi terrain kun bɛ ale de tɔgɔ la fo ka na fo ka na kɛlɛ wuli a nɔfɛ basi t'a la kɛlɛ wulila a nɔfɛ ani maa min fana bɛ ɲɔgɔn na o kun ta ye a destination privée de wa ou bien o kun ta ye mun ye. bon o denmuso ni ko kɛra tan directement mɔgɔw bɛ
fɛngɛ de ye colonel de ye mais apparemment colonel denmuso de ta don o k'a fɔ la ko colonel denmuso de ka terrain don colonel d'armée denmuso de ka terrain don o ka terrain don 2003 à 2005 o mɛnna kosɛbɛ i y'a faamuya o mɛnna an bɛ se ka ca ni san 15 ye k'a fɔ a ka ca ni san 15 an bɛ san 18 o kuma de la bi bi in na depuis o wagati fo bi o ko bɛ sen na bon a ka gɛlɛn ne yɛrɛ bolo ni u kun taara di procédure fɛ mɔgɔw bɛ yen hali Amérique tout récemment mɔgɔ bɛ a condamné la san joli kɔfɛ tuguni justice tilala ka na a tigi ka tiɲɛ d'a ma depuis affaire daminɛ u ye pi kɛ ka pa kɛ u y'a essayer k'u bɛ fɛn o fɛn kɛ galon sugu o sugu tigɛ a y'a yira depuis a daminɛ non lui il n'était pas coupable justice tilala k'a yira effectivement il n'était pas coupable il a été dédommagé. Basi t'a la mais dédommagé est-ce que mɔgɔ min ka liberté privée no a la mɔgɔ min t'a ka denbaya kɔnɔ mɔgɔ min tɛ k'a ka furakɛli mɔgɔ min tɛ k'a ka baara k'a ka baara dun fana tɛ dɔwɛrɛ ye service public ko o minɛ k'o datugu est-ce que o bɛ se ka min exemple min di est-ce que o bɛ se k'o kɔnɔ k'a fɔ ko peut-être n'a ɲɛnabɔra don min na a bɛ dédommagé ou bien a bɛ kɛlɛ kɛ par exemple est-ce que o bɛ se ka kɛ parce que certes k'a fɔ ani maa min bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ colonel denmuso de don mais an bɛ zana caman fɔ an fɛ yan i ye kɛlɛbaga fila ye ɲɔgɔn na halisa dɔ kɔ da yɔrɔ de ka ɲi n'o tɛ a ma so la n'o tɛ terrain ko in mɔgɔ caman titre foncier bɛ mɔgɔ min bolo ani dɔwɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo min ka dɔɔni titre foncier Mali dun an y'a ye k'a fɔ titre foncier de bɛ ten kan même à réforme kura min kɛra ça durant la transition titre foncier de bɛ wa titre foncier yɛrɛ a bɔyɔrɔ kɛra wɔɔrɔ kelen est-ce que a bɛ se ka faamu tuguni an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fɛn in dira préfecture ou fin de fait alors que charia kura min bɔra sur la loi domaniale foncière o kɛlen don ka fɛn cadre cogo min na a man ɲi ka di bilen o sira kan terrain man ɲi ka di bilen o sira kan an bɛ mun de faamu o la hali sisan bon an bɛ min faamuya o la o ye an ka dugukolo baaralaw plus précisément minnu bɛ dugukolo suma ani minnu bɛ dugukolo feere an bɛ u ka ni mo bɛna kuma n bɛ n'u nɛni nɛni t'a la mais nɛni t'a la mais d'une part caman b'a kɛ nɛni ye quoi pourquoi e tɛ se ka mauvaise volonté pourquoi e bɛ se ka feere kɛ dɔw ma kɔfɛ tuguni i bɛ tila ka taa feere kɛ mɔgɔ wɛrɛ ma o tɛ se ka faamuya o tɛ ka mɔgɔw kungari ɲɔgɔn na. président yɛrɛ ko k'ale y'a ka fɛn da yɔrɔ min na o feere la est-ce que i y'a faamuya président Kuturu yɛrɛ taara ka biriki da yɔrɔ min na k'a ka ɲi ka panneau installation kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen o taara sɔrɔ mairie y'o feere k'a sɔrɔ fɛn ko b'o la. non tiɲɛ na nin bɛ na kɛ sababu ye ni zen décision kuraw ka ta. Mais est-ce que charia ko don parce que charia kumana nin na ka ban. oui charia kumana nin na ka ban et puis encore mɔgɔ caman bɛ k'a pointer du doigt k'a ye k'a fɔ non simplement a fɔra ko papier bɔ ka dabila dugutigi mairie préfecture bɛɛ bɛ dɔ di a la ko o ka dabila mais a yirala k'a fɔ fana ni nin ko ninnu kɛra min y'a feere généralement o bɛ épargner o tɛ minɛ hali n'o minɛli bɛ kɛ dɔrɔn o bɛ taa bɛ kɛ dɔrɔn i bɛ se k'a sara de. Mais alors que ne dun y'a bila k'a ka sara dugukolo t'ale bolo a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de ta tuguni k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni kɛlɛ kura bɛ déclencher tuguni hali ni dɔ in bɛ lafiya mais alors que dɔw b'a la k'a fɔ u tɛ ka pini de fɛn fɛn bɛ ka f'u ye i b'a sara u tɛ ka pini mɔgɔ si t'u pini jamana yɛrɛ t'u pini alors que jamana b'a dɔn on dirait que administration u bɛ ɲɔgɔn cacher parce que a bɛ bɔ administration de i y'a ye maa fila bɛ taa kɛlɛ kɔni papier de bɛ bɛɛ bolo donc papier dun bɛ di yɔrɔ jumɛn république du Mali de sɛbɛnlen don a bɛɛ la. wa n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na olu ka baara kɛkojuguya de bɛ se nin ma mɔgɔ ka dugukolo mankan bɛ yen n'a fɔra e ɲɛna i bɛ n t'a dɔn n bɛna ɲɛf'i cogo min quoi a tɛmɛna a dan yɛrɛ de kan i bɛ taa sɔrɔ terrain kelen a feerelen don mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 soit mɔgɔ 5 ma wa a bɛɛ papier bɔbɔlen don k'a bila. ni e y'a fɛn o fɛn ka papier minɛ i b'i yɛrɛ ɲininka o tuma nin bɔra cogo di
soit maire ou bien ɲɛmɔgɔ minnu bɛ a service dɔw la olu ka signature falsifier ne doit en général i bɛ taa sɔrɔ c'est vrai mɔgɔ kelen de b'a bɛɛ signer ah bon ni ko nana se nin ma a bɛ na ni kɛlɛ de ye a bɛ na ni furukufuruku ye bon an dun filɛ nin niveau min na bi bi in na bɛɛ ɲɛ bɛ fundeli degré la o ye kelen ye bɛɛ ɲɛ bɛ ko tagabolo situation na vraiment dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ bɛ grève la de un a man ɲi jamana image ma a man ɲi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka développement kɛnɛya ni développement ma denmisɛnnin joli bɛ na to tiriki-tɔrɔkɔ la salon u tun tɛ grève la mɔgɔ joli sara fundeli la bon ɲinan n'olu nana baara bila a bɛ na kɛ cogo di o b'an don question o y'an donnen crise wɛrɛ de kɔnɔ mais u ka grève yɛrɛ b'an don question caman kɔnɔ parce que certes hali ni mɔgɔ caman y'a k'a fɔ u ye déclaration caman kɛ k'a fɔ k'u muɲuna mɔgɔ caman bɛ ka question kelen poser oui est ce que baarabila in tun b'a kun bɔ ka jamana structure sanitaire paralyser ka jamanadenw ka kɛnɛya ta danger la u ka u baara ɲɔgɔn dɔ défense tali kama alors qu'an b'a dɔn k'a fɔ ko propriété in c'est à destination privée bon mɔgɔ caman b'o question poser que est ce que voilà est ce que là u ma peut-être briefing sama ka s'u yɛrɛ ma peut-être ka ɲina baara yɛrɛ kun kɔ n'o ye ka adamadenw soulager parce que hali ni service minimum bɛ assurer an b'a ye k'a fɔ a gɛlɛya bɛ se jamanadenw ma a gɛlɛya bɛ se banabaatɔw ma non mɔgɔ kelen kama u tun bɛna jamana pénaliser a pénalisera yɛrɛ vraiment a pénalisera combien de jours de grève hali an y'a ye k'a fɔ fɛn y'i sen don a la hôpital du Mali y'i sen don a la point G fɛnɛ y'i sen don a la commune dɔw fana CCRF y'u sen don a la bon o tɛ dɔwɛrɛ ye ka démonstration de force de don mais a démonstration de force in a nafa tɛ maa si kan olu ni minnu bɛ ɲɔgɔn na généralement a caman bɛ soigner hali n'u jamana kɔ kan soigner kuma tɛ ka k'o la bilen caman tɛ taa ara minɛ hôpital du Mali caman tɛ taa ara minɛ effectivement public ba ninnu da kɔni na o kɔni a kɔlɔlɔ tun bɛ se an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw de fɔlɔ ma k'a fɔ an jamana kɔnɔdenw de tun bɛ na a degun an de y'a degun fanba santi i y'a faamuya an de y'a degun fanba santi bon ka na ye tuguni i y'a fɔ cogo min qu'il pleuve ou neige magistrats a dɔw tɛ taa colonel a dɔw tɛ taa u sen jɔ hali nin dɔgɔtɔrɔso ninnu da la n'o fɛngɛna pourquoi an bɛ ka dɔgɔtɔrɔso privé caman ye clinique privé caman bɛ yen bi bi in na a fɛn o fɛn mana bana u bɛ se ka taa a fɛn o fɛn mana bana ou bien operation mana bana a caman bɛ se ka taa u yɛrɛ mais ni service public ninnu min dayɛlɛlen don bɛɛ ye wari b'i bolo i ye waritigi ye fantan ye a dayɛlɛlen don bɛɛ ye vraiment a ye an caman degun pourquoi a y'an degun parce que ce n'est pas parce que i man kɛnɛ dɔrɔn ou bien i ka mɔgɔ bananen don k'a ser'i ma mais le fait même d'attendre ou bien d'être préoccupé par ça vraiment o yɛrɛ ye atteinte dɔ ye an ka fɛngɛ na structure sanitaire ma voilà o yɛrɛ gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ bɔ fo togodaw la ka na furakɛliw la ni jiginbaga wɔɔrɔ t'u bolo ni fɛn t'u bolo n'o nana bɛn ni grève ye a b'a kɛ cogo di sisan n'a ka cas tɛ urgent ye o bɛɛ b'a la k'a fɔ o bɛɛ b'a la o de la n y'a yira ko a ye jamana kɔnɔden bɛɛ de pénaliser ni grève ninnu tun ye an bɛɛ de pénaliser ce n'est pas parce que ça visait le gouvernement à travers le ministère de la santé et du développement social mais a tun bɛna se an ka institution bɛɛ ma institution bɛɛ pourquoi u tun bɛ fɛ ka u yɛrɛ respecter en un mot k'u fanga yira k'a yira fanga b'u fɛnɛ na fanga b'u la a bɛ kɛ dɔ de kɔ kan voilà a bɛ kɛ minnu kɔ kan raison pour laquelle n y'a yira dans les jours à venir ni dɔwɛrɛ bɛ kɛ
u ka essayer k'a fɔ ka bɛn sɔrɔ a la à l'interne. Karisa i ye faute kɛ bon vraiment siɲɛ wɛrɛ nin dɔ wɛrɛ tɛ n sɔrɔ. Le syndicat ka intervenir voilà, position wɛrɛ la. Tout ça c'est possible. Salon ta an ye banquiers ye avec le Sigalba. Mais ni médecin dɔ bɛ ɲɛmaaya sisan n'o ko k'a fɔ position foyi tun t'a bɔ f'u ka nin baara de fer in lancer. Bon ni y'a sɔrɔ an m'olu se t'anw ye ka taa an furakɛ clinique privée la ou bien ka avion ta yɛrɛ. Oui. N'anw b'a santé en chair la. Bon ne tun bɛ a fɔ a ye fɔlɔ. N bɛ question wɛrɛ poser a kunna. Généralement, on dit qu'on ne répond pas une question par une autre. Ne tun b'a yira a la directement ni fundeli in degré bɛ cogo min. Ni cɛkɔrɔba dɔ bana ne taara se ale ma, a bɛ mun fɔ sɔrɔ k'a fɔ. A b'a f'i ye ko cas d'urgence bɛ traiter dɛ. Ko cas d'urgence hali ni grave bɛ hali ni bana. I y'a faamuya. Normalement olu bɛ ta en charge. Voilà, olu bɛ ta en charge. Bon, o kama o ɲɔgɔnna caman kama est-ce que ale man ka ni sonsori u ka essayer ka solution wɛrɛ sɔrɔ a la duguma. Peut-être an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ko rappeler u ka serment na u mana tila kalan na certes baara bɛɛ bɛ serment kɛ mɔgɔw ɲuman ko adamaden i bɛ yɔrɔ min na i b'o nafa de dɔn. I mana kunnafoni dila ɲininka ale b'a fɔ ko ni kunnafoni tɛ jamanadenw bɛ to sira dɔ kɔnɔ min da man d'u la an t'a fɔ confiance mais u bɛ to fili kɔnɔna na. I mana karamɔgɔ ɲininka ale b'a fɔ i ma mɛn i bɛ kɛ journaliste ye i ma mɛn i bɛ kɛ ministre ye i kalanna de mais an bɛ docteur ta kɔni flagrant i bɛ fɛn fɛn kɛ i ka kɛnɛ de hali i bɛ kalan in kɛ i ka kɛnɛ de. Donc u k'u rappeler k'a fɔ u ka intervention c'est crucial. Donc u k'u rappeler u ka serment na peut-être ni ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ kɛ voie de discussion ani voie de négociation u ka primer a sanfɛ. Certes ɲugu caman de bɛ na ni mankan ye parce que u y'a jira k'a fɔ caman melotera ka sigi fɛn na accueil la plus de 30 minutes alors que u y'a jira k'a fɔ u man kɛnɛ. Caman yɛrɛ bɔra u ka mobili kɔnɔ k'olu yɛlɛn police mobili kɔnɔ ka taa u datugu. Donc mankan ma k'a la mais hali ni mankan ma k'a la généralement u ka essayer population lambda ale bɛ se ka empathie moins cogo min na parce que olu fana ka force de frappe ye de. An ye banquiers kun ta ye ka banquiers datugu ka wariko jɔ olu ta kɛra ka santé ka paralyser en quelque sorte. Hali n'an y'a ye caman b'a la ka fɔ ko fɛnw kun ta ka taa an tɛ se k'an da tugu a kan mais an b'a ye ko cas d'urgence kun bɛ ka ta ka taa caman b'a ko fɔ mais o prévu kɔni t'an bolo n'u prévu b'an bolo o ye sariya ye min fɔ grève mana kɛ cogo cogo baarabila mana kɛ cogo cogo cas d'urgence bɛ ta donc an b'a limiter o kan peut-être n'o prévu bɛ mɔgɔ minnu bolo u bɛ se ka fɛɛrɛ k'o la o b'a ladɔnniya cogo min na mais hali ni cas d'urgence bɛ ta ne ye exemple min ta sisan mɔgɔ min bɛ bɔ fo région dɔ la ka na a ka mɔgɔ kan ka furakɛ ou bien ale ta tɛ cas d'urgence ye ni nin déclaré la une semaine sisan ni nin baara de fer déclaré la a bɛ kɛ cogo di nin bɛɛ kɔfɛ an ɲɛ b'a ye k'a fɔ certes dugukolo ko kala de don titiri ani document wɛrɛ de don min bɛ titiri duguma an b'a ye k'a fɔ an ma mago a la parce que jugement kɛra an y'a ye k'a fɔ liberté provisoire de fɔra jugement ko kuma fɔra le 24 avril donc o bɛɛ ye période dɔ ye an bɛ k'an sama ka taa min ye an tɛ min ye an b'a fɔ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye u ka a jateminɛ k'a fɔ sitanɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn fɛn bɛ na ni mankan ye Mali mago t'a la sisan. Donc o de b'an don an ka thème filanan kɔnɔ an ka thème filanan o fana bɛ maliyɛnw de concerné o fana b'an ka population de concerné maliyɛndenw de concerné an caman balimaw an caman ka mɔgɔw bɛ jamana kɛrɛfɛ duguw la u bɛ fo jamana wɛrɛw la an y'a ye k'a fɔ Mali kɛrɛfɛ dugu dɔ n'o ye Mauritanie pays frontalier yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ ka an tulo sɔrɔ maliyɛnw tulo sɔrɔ nin kalo dama damani in na. O yɛrɛ kɔfɛ yanni o cɛ an ka minisiri ye visite kɛ ka se Mauritanie fura bɛ sɔrɔ a la cogo min na mais halisa problème bɛ ka continuer Binata i y'a jira k'a fɔ e bɛ se ka mun de fɔ an ye min bɛ Mauritanie bi bi in na maliyɛn minnu bɛ yen u bɛ ka mun de dénoncer u ka calvaire ye mun ye. Bon ne bɛ se ka min dénoncer par rapport à ça yanni a ka se dénonciation jumɛn yɛrɛ de bɛ yen concrètement. min bɛ yen concrètement caman bɛ ka bila u kunna ko salon ani Mauritaniens ye mankan min kɛ
Salon ni Mauritanie mankan minnu kɛ frontière ni fɛngɛw na o de don ani rebelles bɛ ka donni min kɛ par rapport à ça qu'ils ont peur an ka essayer ka riposter bon caman bɛ k'o de yira o de souligner mais au-delà de tout ça mɔgɔ k'a bila u kunna tout récemment d'une source sûre an y'a mɛn ko Union européenne kɛlen don ka précaution dɔw ta walasa ka immigration clandestine freiner cogo min vers l'Europe. Donc pays m'olu bɛ jida siraw la dɔ ye Maroc dɔ ye Tunisie Mauritanie fɛnɛ bɛ o la n'i y'a jateminɛ Sénégal yɛrɛ b'o la Sénégal yɛrɛ b'o la n'i y'a jateminɛ Mauritanie Faransi o ye kilomɛtiri 11,000 689 o de bɛ Mauritanie ni Faransi cɛ bon Espagne yɛrɛ ta to o bɔ Espagne ta ye kilomɛtiri 11,000 691 i y'a faamuya buruburuni b'a kan i y'a faamuya buruburuni b'a fila bɛɛ kan bon hukumu kɔnɔna de la fɛn o fɛn n'i y'a jateminɛ o trajet bɛ daminɛ k'a fɔ o trajet bɛ daminɛ Nouakchott n'o ye Mauritaniens ka capitale ye ka taa bila dugu kofɔlen ninnu na bon France ni Espagne o de kama Mauritaniens kɛlen don ka précaution ta en plus de tout ce fɛn fɛn bɛ ka fɔ i y'a faamuya bi bi in na an ka mɔgɔw bɛ ka fɛn ba de on endure pas mal de maltraitance et autres an bɛ ka degun i bɛ degun fanba yɛrɛ de dɔn ni semaine yɛrɛ kɔnɔ an y'a ka fɔ ko bisi dɔw nana Maliyɛnw bila donc o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na bon bisi dɔw yɛrɛ k'u tun bɛ baara la Mauritanie ni bala o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na alors que k'an y'a ye ka fɔ organisation fɛn fɛn bɛ yen ka kɛ régional ye ou bien même mulu sous-régional ye o bɛɛ bɛ fɛn partage de circulation de biens et de personnes i b'a fɔ jamanadenw ka se ka yaala jamanaw kɔnɔ cogo min la ani bololafɛnw feerekɛfɛnw sɛnɛfɛnw bɛ se ka yaala jamana kɔnɔ cogo min na u bɛɛ hakilinaw bɛ se ka développer africains ni ɲɔgɔn cɛ cogo di mais an bɛ se k'a faamu cogo di o bɛɛ n'a tɛ san 60 o organisation sigilen kɔfɛ ko maa dɔw ka jamana kɔnɔdenw ka don bisi kɔnɔ k'u ka baaraw bila k'u ka fɛnw bila ka na bila u ka jamana na alors que o ye investissement de kɛ o jamana ninnu na alors que u bolofɛnw de bɛ yen alors que u bolonafolow de bɛ yen bon tiɲɛna a ma nɔgɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn mais n'i y'a jateminɛ caman fɛnɛ bɛ taa du jour d'aujourd'hui an filɛ nin yɔrɔ min bi na caman bɛ bɔ halisa clandestinement kɔrɔ ye mun ye papier ma dafa wa papier ma dafa u bɛ bɔ jamana t'a kalama ni rien i y'a faamuya pour moi n'an bɛ bɔ an ka essayer ka régulariser de 1 de 2 an ka essayer k'an déclarer i y'a faamuya arrivé là-bas aussi n'an bɛ se ka baara kɛ ni an ka ambassadeur ni ambassade ni consulaw ye ka to ka gɛrɛ u la ani malien structure minnu bɛ yen comme le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur minnu baselen don yen ani fɛngɛ wɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ se k'an ka droit défend an ka essayer ka to ka gɛrɛ olu la i y'a faamuya mais ni semaine kɔnɔ fana an y'a ye réseau sanfɛ k'a fɔ ko destitution n'o ye ka ɲɛmaa bɔ a place la président min bɛ Mauritanie conseil de base des Maliens c'est-à-dire président min sigilen don conseil malien minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mauritanie ma ko o bɔra a place la o bɔlen a place la nin contexte in kɔnɔ qu'est-ce que ça dit a ma a ka rôle de jouer wa ou bien mɔgɔw bolo kun bɛ ka jɔ a la ka da sabu jumɛn kan bon bolo kun bɛ ka jɔ a la an bɛ se k'a fɔ a ka déclaration de kɔfɛ bolo kun jɔ kan parce que a bɔra place la a ka déclaration kɔfɛ de
Mun déclaration. A ye déclaration de kɛ k'a yira an ka ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ. N t'a dɔn ni o suit également sur les réseaux. Lors d'une rencontre a y'a yira k'an ka mɔgɔw bɛ ka degun ainsi de suite et autres. Voilà. Bon ne bolo depuis yen n t'a dɔn i t'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ kɛra depuis yen quoi. I y'a faamuya parce que décision dɔw bɛ yen ɲɛmaa de b'a la. Ɲɛmɔgɔ de b'a la. Décision dɔw tɛ se ka kɛ sur les coups émotionnels. Ah bon vraiment mɔgɔw bɛ ka fɛngɛ ainsi de suite. N'i bilala place dɔ la i b'a essayer ka assurer. I y'a faamuya. Mais i b'a sɔrɔ kuma dɔ la fana n'a y'i dépassé i bɛ weleli kɛ maa min bɛ sanfɛ o bɛ se ka na. Voilà, effectivement. O bɛ se ka intervenir cogo min na. O ma se ka intervenir cogo jumɛn na o ye ambassade ye o ye fo affaires étrangères ye an ye k'a fɔ ministre Diop fana tun bɛ Mauritanie semaine tɛmɛnen mais o bɛɛ kɔfɛ. Halisa a bɛ ka continuer. Halisa problème bɛ ka continuer wa hali yanni ni problème in cɛ an ye k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ taa hali séjour dɔrɔn na Mauritanie u bɛ taa fɛn san dɔrɔn na Mauritanie u b'u bolo sigi yɔrɔ caman kan. U b'u bolo sigi comportement caman kan. Jumɛn de bɛ Mali ɲɛmɔgɔso yɛrɛ de ta ka maliyɛnw défend wa parce que halisa ni président bɔlen ka na kuma in fɔ c'est que ale bolo sariya minnu bɛ yen ou bien comportement minnu bɛ ka k'an ka autorité yɛrɛ la c'est insuffisant pour que maliyɛn minnu bɛ k'olu défend. Bon ale ka kuma b'a yira en un mot u ma wuli ka jɔ. Or u wulila ka jɔ yanni an ka ministre ministre Diop ka taa i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na le ministre des Maliens établis à l'extérieur également Moussa Attaher ale fɛnɛ wulila ka se yen k'a fɔ a wulila ka se a yɛrɛ déclaration dɔw kɛ ainsi de suite mais avec tout ça i yɛrɛ b'a dɔn entre nous i yɛrɛ bɛ mɔgɔw ka réaction dɔn k'a fɔ i yɛrɛ bɛ mɔgɔw ka réaction dɔn o ye kelen civiliw ka réaction ye kelen filanan ka tila k'a ye ko bɛ degré min na polisiw yɛrɛ de bɛ ka taa mɔgɔw labɔ f'u fɛ yen. Vraiment c'est Mauritanie autorité yɛrɛ c'est déplorable après toutes ces interventions k'a ye vraiment ni. O bɛ ka taa jɔn labɔ sans minnu bɛ situation irrégulière la wa ou bien a bɛɛ lajɛlen. Bon u bɛ taa u ka fɔ la u bɛ taa u tɛ k'a la ɲɛɲini. O ye maliyɛnw bɛ ka min fɔ yan. Maliyɛnw bɛ ka min fɔ ani minnu bɛ ka vidéo ni fɛngɛw kɛ. Mais Mauritanie autorité yɛrɛ bɛ ka mun fɔ. I y'a faamuya Mauritanie autorité du jour an filɛ nin yɔrɔ min bi-bi in na k'a fɔ an filɛ nin bi-bi in na yɔrɔ min olu bɛ k'a yira papier ko de don ainsi de suite. Mais ni mesure in bɛ ka maliyɛnw dɔrɔn de sécuré wa parce que an y'a ye k'a fɔ ale mɔgɔ minnu ye Sénégali ye Sénégalais minnu fana bɛ Mauritanie n'olu mɛnna sigili la yen olu fana waati olu tun bɛ ka comportement dɔw dénoncer mais ni mesure in bɛ ka maliyɛnw de concerné wa ou bien nin bɛ ka jamana caman concerné minnu bɛ Mauritanie. Non nin tɛ ka maliyɛnw dɔrɔn concerné. Nin bɛ ka presque bɛɛ de concerné. Donc Mali dɔrɔn tɛ. Mali dɔrɔn tɛ. Il y a plus de bin kɛmɛ a ka ca ni 100,000 étrangers. Donc maliyɛnw dɔrɔn tɛ ka refoulé. Ba kɛmɛ ni kɔ maliyɛnw dɔrɔn tɛ ka refoulé. I y'a faamuya bon mi yɔrɔ min yɛrɛ ka jugu yɛrɛ o ye Nouakchott ye. Cette décision qui a été prise par l'Union européenne. Avec un accord de signé entre l'Union européenne et la Mauritanie. Il y a un accord de Bécanani. Mais au accord, est-ce que vous allez dans l'accord de Bécanani? Bon, accord de Bécanani, faut bien vraiment faire signer les follow. Mais ni jatemna ok. Ya Afrika kuma na Maroc ni Algérie ni Libye ninnu kɔfɛ Tunisie Sénégal bon an ma nin ye Sénégal fɔlɔ k'a fɔ an ma nin ye Sénégal fɔlɔ ni précaution sugu ka ta ne ma taa Sénégal fɔlɔ. Mais hali Tunisie yɛrɛ kuma dɔ la o ta gɛlɛyara est-ce que a ye nin ɲɔgɔnna envergure ye hali Tunisie yɛrɛ. Non nin ma ye hali Tunisie pays dɔw la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mɔgɔw minɛ ou bien u bɛ
libita o lajɛ u bɛ mɔgɔw minɛ k'u bila kan kɔnɔna na k'u bila jɔnya ni fɛngɛw na situation inhumaine kɔnɔna na bon olu bɛɛ ye ko de ye min kan ka dabila bon ne yɛrɛ bolo nin bɛ se ka dabila cogo min dɔrɔn an ka essayer ka immigration ninnu régulariser i bɛ taa pays la i sara i faso la oui n'i sara i k'i ka papier ɲini i bɛ taali jamana min na i k'a condition ɲini k'a dɔn fɔlɔ ni ne taara ni pays la cɛ ninnu ka fɛngɛ de séjour carte de séjour sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ 90 jours de don o ye 3 mois bon o 3 mois kɔnɔna na depuis i bɛ se 2 mois ma e ma se k'a bɔ o pays la ou bien depuis ni toli ka di ye o jamana na depuis 2 mois i bɛ 2 mois sɔrɔ i bɛ wuli k'i ka papier jɔlen boliboliw kɛ walasa i bɛ se k'i ka papier sɔrɔ parce que n'i ye mɔgɔ degunnen ye an bɛ se ka hali e yɛrɛ e ka bila i ka mɔgɔ i ka taa mɔgɔ défend mais n'i y'a ye a tigi tɛ norme sugu dɔw la a kuma bɛ caya i y'a faamuya a kuma bɛ caya i y'a faamuya bon an dun filɛ nin yɔrɔ bi na an bɛ ka image minnu ye vraiment nin tɛ jamana kɔnɔden si nisɔndiya kuma tɛ jamana ɲɛmɔgɔ voilà kuma tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma wa n dun b'a dɔn fɛnɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka wulikajɔw kɛ walasa nin bɛ se ka dabila ça faisait des semaines voire un mois i b'a ye mɔgɔw bɛ ka refouler ainsi de suite mais ces 2 dernières semaines ou bien la semaine dernière à aujourd'hui i b'a ye karili ni an ka autorités bɛ ka wuli ka jamana an ka étrangers kunbɛn ka na mais kunbɛli basi t'a la kunbɛli in fana est-ce que kunbɛli in dɔrɔn don parce que u ye investissement dɔw de kɛ il ne faut pas que du jour au lendemain i y'a fɔ cogo min na polisiw ka t'i lawuli k'i don bisi kɔnɔ alors que i bolofɛnw de bɛ yen i ye investissement de kɛ i ka nafolow de bɛ yen donc n'a ma ɲɛ i bɛ na il faut que temps dɔ de ka d'i ma i ka se k'olu fara ɲɔgɔn kan i ka se ka fɛn dɔw peut-être hali i ka sariya bɛ fɛn dɔw accorder i ye baara sira kan i k'olu fana sɔrɔ n'i ye adamaden ta dɔrɔn i b'a fɔ k'a ye carré kɔnɔ i b'a fɔ an b'o ye jamana caman k'a ye carré kɔnɔ dɔrɔn k'a ta k'a don avion kɔnɔ ou bien k'a don bisi kɔnɔ k'a lasegin ka na hali a lafini ni a b'o kɛ hali b'a ye jamana bɛ u bɛ na jamana tɛ se ka dɛmɛ foyi de k'u ye u bɛ na tuguni u siranna min ye u bɛ na o situation de sɔrɔ yen parce que u tɛ wuli u yɛrɛ ma ka taa gɛlɛya dɔw de b'u kan faso la fana ou bien u bɛ taa fɛn dɔw de ɲinini fana n'a fɔra i ye dɔɔnin sɔrɔ o la ou bien i ye sira bɔ o la du jour au lendemain i ka ta ka tila ka na i ma segin ni foyi ye i bɛna mun de kɛ sisan o bɛɛ ye gɛlɛya de i bɛna a tigi bila a la a bɛ forcer de tuguni k'a labɛn tuguni ka taa hali n'a ma taa o dugu kelen na ka taa yɛrɛ di sira wɛrɛ ma tuguni effectivement an ka ministre minnu wulilen don k'u jɔ n t'a fɔ wulila k'u jɔ wulilen don k'u jɔ plus précisément le ministre Moussa Atayer et le ministre Abdoulaye Diop m'a dɔn ninnu ils sont compétents nin ko tɛna to tan précaution u bɛna précaution bɛɛ ta walasa maliyɛnw bɛ se ka bila u ka droit kɔnɔna na cogo min hali an ka miseli n'Ala sɔnna a ma a tɛna to yen an bɛ dugawu kɛ a ka bɔ o sira fɛ i y'a faamuya an bɛ dugawu kɛ a ka bɔ o sira fɛ maliyɛn minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ k'u bɛ segin ka na u faso la u n'u bolofɛnw ani u ka investissement bɛ se ka segin ka na cogo min na walasa peut-être u bɛ se ka fɛn dɔ bila sen kan cogo min na faso la n'o tɛ a caman nali an b'a ye san tɔw la a bɛ kɛ cogo min na dugu tɔw la a bɛ kɛ cogo min na a tɛ mɔgɔ nisɔndiya peut-être i b'a tigi la gɛlɛya la a bɛ tila ka sira wɛrɛ de bɔ tuguni donc RJ bɛ ka sin kɛ wagati min sumana ka d'a ma o bɛ ka s'a kunfanyɔrɔ la mais an tɛna se ka bɔ bi émission in kɔnɔ tant que an da ma se musique malienne de deuil la a deuil tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a ye k'a fɔ kunun fo ka se bi la an ka figure emblématique dɔ n'o ye Amadou Mariam ye précisément Amadou Bagayoko an y'a ye k'a fɔ a confirmera k'a fɔ k'a ka décès kɛra ka fatulu kɛra ka to san 70 la misigi yɛrɛ domaine kɔnɔ an caman an ye kodɔn ka Amadou Mariam k'u sɔrɔ ɲɔgɔn bolo figure fila min don stabilité de tun don stabilité kɔfɛ
et mɔgɔ caman ka publication ma ka ne touché sensiblement parce que u bɛ ka loyauté fana fɔ parce que a ka gɛlɛn mɔgɔ fila ka dɔnkili da ɲɔgɔn bolo tan couple fila ka dɔnkili da ɲɔgɔn bolo tan ka succès sɔrɔ ɲɔgɔn bolo tan ka to ɲɔgɔn bolo ka se ka diɲɛ image ɲuman di diɲɛ ma ka se ka dɔnkili ɲɛnama da et puis encore ka se ka kɛ figure de stabilité rempart ye rocher ye ɲɔgɔn fila bolo a ka gɛlɛn surtout an bɛ monde min kɔnɔ sisan succès bɛ caman changer hali n'a sɔrɔ vision b'u la e bɛ mun de fɔ hommage la ka ni mɔgɔkɔrɔba fila in sɛgɛrɛ surtout Amadu an b'a ye k'a fɔ a taara a bɛna vide ba de to Mali kɔnɔ yan surtout Mali musique la mais surtout a ka famille na plus précisément a ka denbaya fo ka taa se a muso ma an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye amina rabi e bɛ mun de fɔ hommage la amina rabi an bɛ jɛ ka dugawu de k'a ye ya rabi a ma ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ma k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ka don kɔnɔ vraiment an bɛ se ka min fɔ a ye dɔnkilidala tun tɛ ne yɛrɛ tun tɛ a ka dɔnkili lamɛn instrument ni fɛnw kama ne tun b'a lamɛn généralement a bɛ kuma minnu fɔ wajulu de kun don k'a fɔ wajulu de kun don malgré que ala tun ye a jarabi lajarabi ni ɲɛfiɲɛtɔ bana ye ni fiɲɛni bana ye vraiment a tun bɛ i ko mɔgɔ de bɛ société faiblesse fɔ a ye mais an bɛ société min kɔnɔ voilà faiblesse oui n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔw ɲuman voilà oui mais ɲɛdimi fana tɛ voilà hakili bɛ hadamaden fɛn non sans se mentir ni kun y'a ka dɔnkili lamɛn parfois i yɛrɛ tun b'i yɛrɛ ɲininka non